Korobe fasa wo mingono wa abetlo o kelene fana kono bi araba e marsikalo klibi saba ani kele amunu manla jen fanta ani nan be fe anga foli baye depuis aw sigiyoro la ne aw ka wakati kunafoni akoni sele Bamanakan Malikunafoni jabarani kan ayo bismillah. Kunafoni adamnela sa jien tomba mimbe na befama la Cour pénale internationale CPI olu koni nyagon dala jeke anga jamana koni faba kona no kunu o nyagon dala je nyere koni kunte dore sa ka yira ga fo jamfara wale ke ba min koni tumbuktu mabo koni dawro chien samba fla anetan fla koni wati jien tomba ngoni warmugu kasabide ta ka di tumbuktu ko koni ni malien koni bela jalende masa o war kasabi yere koni biti jo milliard kele an million kemesegi koni bonyongo o warin kun koni te dore sa ka yira ga fo tumbuktu mabo dawro min koni tiena o yoro nun nafa koni koson o yoro nun kanga glan kura yetuguni amta anga jamana koni korean fanfe wala sa ga jafana wala ke ba koni kele anga jamana koni korean fanfe na be forma lutte contre le terrorisme dans le Sahel o kon okumu yera koni konna la sa chadian ga kele ke che ma keme fla an binan nun koni sera yoro mina sa usera malini burgina koni be danje boke yoro mina wala sa jafana wala ke ba munun koni be yen fanfe olu koni be sa kele ka bon malini burgina ni nyonga koni to mina o wakati kelen yara konna sa gendarmerie mbe negala koni dugu koni konna la sa jafana wale keba koni bingali ta ka yino gendarmerie koni segere o gendarmerie nyere koni ni Bamako chebe kilometre 2 koni bonyongola amita masina dugu koni konna la masina dugu konna la demse ma keme koni tara ko lukala ukala na muyere la sa ukala la kala to ko nyuma koni na ku kala minizeya koni nyumana ku kala sudelike to ko nyuma fana la kala ku kala kurangla fana nyumana o yere koni kera projet de faire ça projet muyere na be fama l'ONG Terre douce d'Afrique o projet fana jugorma donani lusaidi koni o demse ma keme munun koni kala na ne kala koni na kala koni kera kalo woro koni boyango konna la u ka kala ngesebe koni soro denen temene anga jamana koni konna la yanno amta kajolo koni dugu koni konna la kajolo dugu konna la kajolo commune do be na fama ko Karagwane o Karagwane yere koni konna la sa olu ka kalanso kura do koni dalali ke karite mene kalanso kura min yere sa na joli kasabi koni tari jo million bisaba ani shegin koni boyongola o million bisaba ani shegin yere koni na sa dugu ma yere koni million woro koni bonyongo koni di awar yere kasabi koni to bora empower Mali koni kono o yere koni kalanso yere koni mimbe kajolo koni commune nyin konna la ni sa kalanso yere koni kono na karamo jigin saba koni ba kono ani kalanso yere koni saba fene koni ba kono amta ko kan kibarula amta Français dugu koni konna la Français dugu koni konna la sa olu koni be confinement mina abe dogun fla boyango bo o dogun fla boyango confinement koni man nafa koni nya folo kadaka ka fo coronavirus ma mina ta koni be ka chaya de kata fe Français dugu yere koni konna la o ga docteur so bam yere koni be Île de France o docteur so yere koni konna la coronavirus to yere koni bla yere koni te imbilingoy wa o ga salimu yere be na be fo mago salle de réanimation o sale yere koni fara kosobe o kumu yere koni konna la sa Français jamana nyama no ye Emmanuel Macron ale koni mina le conseil de défense sanitaire hebdomadaire do koni kebi ira koni kelono ka fo conseil yere koni kono la bisa abina le 7 fura kura koni bo wala sa coronavirus ma mina ta koni bisa ka dogo ya France du holo koni kan to mina ambalma Malikunafoni jabarani leba ni ne koni kunya ka wakati kunafoni ay ko la sama Bamanakan na aw denga na balma ke Amadou Samba gisefe aw kambe a nyomerema